cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw sunkalo tɔ tɛ tɛmɛ tile 2 tile 3 kan. An ka jamana in bɛna don sunkalo la ni gɛlɛyaw ye, sabu mɔgɔw tun hakili la k'a fɔ CEDEAO bɛna ka gɛrɛntɛw wuli ka bɔ Mali da la. I n'a fɔ sunkalo in waati malidenw ka hakili b'a la k'a fɔ sira tun bɛ di jamana marabaaw ma ka don ni sunkalo fɛnw ye. Yala mun kelen pe de y'a to u ye lajɛ min kɛ ni o ye CEDEAO ye n'u k'a ma ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Lajɛ min kɛra u fɛ marisi kalo tile 25 tɛmɛnen. Munna u ye gɛrɛntɛ min ta ka se an faso Maliba ma, an ka jamana dondaw n'o ye an ye jamana wɛrɛ dondaw, sabu Mali ye cɛmancɛ jamana ye. An ka jamana tɛ ŋunen tɛ kwaji la i n'a fɔ Senegali, i n'a fɔ Laginɛ, i n'a fɔ Mauritanie, i n'a fɔ Côte d'Ivoire. Ninnu de b'a ni farafinna tilebiyanfan kwaji cɛ. Kwaji min bɛ farafinna ni Europe jamana cɛ, min bɛ anw ni kwaji cɛ, o ye Sahara occidental, Maroc, Algérie. N'a fɔra ko Mali ye sokɔnɔ jamana ye, Mali ka jamana tɛ ŋunen tɛ kwaji la. N'a fɔra k'a fɔ hali bi sawo malidenw caman tun miiri la k'a fɔ farafinna bɛna lajɛ min kɛ n'o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'o bɛna marisi kalo tile 25 ma k'u tun bɛna gɛrɛntɛ ninnu wuli, nka u ma sɔn ka gɛrɛntɛ wuli ka da an faso, ka wuli ka bɔ an faso Maliba kan. Wa u ko u bɛ kangari gwɛlɛn da Burkina Faso ani Laginɛ fana ye, ni u ma ta u ka daba d'a ma k'u na ɲangi kura ta k'olu sɛgɛrɛ. CEDEAO jamanakuntigiw jamana 15 de don. Nka lajɛ min kɛra Ghana faba la n'o ye Accra ye, jamanakuntigi 5 dɔrɔn de tun bɛ. Kɔrɔ ye ko jamanakuntigi 10 o si ma ta, 5 de tora ye. Olu ko ko u bɛ a wajibiya ka gɛlɛyaw ma n'o ye Mali jamanakuntigiw ye. Olu kɔni farafinna tilebiyanfan jamanaw u jɛna ni fɛn min ye, o ye k'a fɔ dɔlatɛmɛ fanga n'olu bɛ waati kura d'u ma. Kalo 18 tɛmɛnen kɔfɛ n'a dɔgɔyara kalo 12 n'o ye san 1, u bɛ se ka jɛ ka kalo 4 fara u kan, san 1 ani kalo 4, ko furancɛ kɔnɔ k'u gɛlɛya ka labɛn kɛ min bɛ jamanakuntigi kura sigi, ka politikimɔgɔw bɛ se ka segin fanga na cogo min Bamako. U ye nin kibaruya de lase sibiri tɛmɛnen. U ko fana ko CEDEAO ko gɛrɛntɛ min tun y'u ta, degun min tun y'u ta ka Mali sɛgɛrɛ, o dɔ ye jumɛn ye? O ye k'a fɔ Mali ni kwaji da jamana ninnu an b'an ka doni ka bɔ jamana janw kan, ko n'an bɛ min Mali hajibu la, hali Mali b'a ka fɛn minnu doni i n'a fɔ kɔɔri, sabu kɔɔri la Mali ka cikɛ fanga bonyana, Mali ye farafinna bɛɛ dan. O kɔɔri minnu kan ka doni laada la tun bɛ tɛmɛ Senegal ni Côte d'Ivoire de fɛ. Ni jamana filaw banna u ka dondaw dayɛlɛ. Ni ko bɛ senna kabini janvier kalo tile 9 ye, janvier février mars kalo 3, ni degun jugu in tan bɛ ka Mali sɛgɛrɛ. O sabu olu fɛ, olu kɔni miiri la k'a fɔ ŋaniya wɛrɛ tɛ sɔrɔdasi ninnu na, u bɛ se k'u kolokolo jamanakuntigiya la cogo min. O sabu février kalo tɛmɛnen ko jamana marabaaw tun ye layidu ta k'a fɔ ko na jamanakuntigi kura sigi, o ma se ka kɛ u fɛ. O CEDEAO minnu de ko sa kabini janvier kalo tɛmɛnen, Mali dondaw ni Mali bɔdaw ka ɲɛsin o jamana kofɔlen ninnu ma, u y'o bɛɛ datugu. Mali yɛrɛ ni o jamana ninnu minnu bɛ yen ni Mali bɛ taa sanni kɛ, o jamana ninnu kɔnɔ bolifɛn si tɛ se ka taa o kwaji da la, bolifɛn si tɛ se ka bɔ o jamana ninnu kɔnɔ ka don Mali kɔnɔ n'o ye donita bolifɛnw ye, hali nata bolifɛnw fana olu tɛ taa. Mali hajuɲɛfɛnw Mali tɛ se k'o doni ka bɔ o jamana ninnu kan, ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa o jamana ninnu kan. Wa farafinna tilebiyanfan jamanaw u ko bɛ Laginɛ fana ɲɛnge, ni Laginɛ ma dɔgɔdali kɛ, u fana b'a fɛ furancɛ fanga in u bɛ se ka waati joli kɛ, wala kalo joli wala san joli kɛ furancɛ fanga la Laginɛ, ko nka kalo min n'o bɛna jɔ, sabu nin kalo in ye tile 31 de ye. O kalo kura min bɛna jɔ n'o ye avril kalo ye, ni Laginɛkaw yan'o kalo in bɛ sa, ni Laginɛ fana min kan bɔ k'a ta u ka dabada ma, ka dɔgɔdali kɛ furancɛ min kɔnɔ, ni u bɛ se ka jamanakuntigi kura sigi, k'u na
ni lagini ma taw ka daba dama ko nan lagini fana nyangi wa Burkina fana bo dakun kan ko ni Burkina ma ka jamana nyamo korobla no Marc Oroko Marc Christian Kabore yani kalo yere min be sena na hakila ka fo ukanga sani kalo wala singe sababu kalo tli bisabai o ne be kira kalo tli bisabai sininde kalo tli bisabani kile yani shininche ni Marco Christian Kabore mabla kuna nyangi fanata ka Burkina fana segere yeni benkan nunu defo wa kuni umabwa strafe nuluka nama tauluka dabadama kulu na nyangita ka Burkina marabaw segere haluka mamu sigilindo ka poti ko munu bewka dibiteu joro la kulu nyangita kulu fana segere kuna nyangi kerengere ta kulu segere numa tauka dabadama wa kuku nyalagini fana ma tauka dabadama kuma timene wini kuma ifo kuna lagini fana nyangi umena chugo kaloi no yavri kalo klimwani duru kuni lagini ma fen jefo luye fen bebe uma kuna lagini fana nyangi oba kalama kafo mi yanfaso Mali Burkina Faso on hilagini ni jamana nunu bela jili mbe gelea dila no politiko gelea Mali rekuni nta illa kana koi Mali reku uye fanga poronga shefla chakuraba na musukuruba kasoro farafina tlibi yanfan jamana munu jelendo sifala na bifu mako imoa alhamdulillah nga chakoroba do be banamba yoro mimbe dugon tawa dalindo ni fa red la no fajolai ayi mule sisa kafoku ayi nyo blakana sanja sumunu koni abe fajola o ko fajola kaw ko ngomere fatoy faju traure o no kera fajolai o teneka dugi nga chikoroba be no sanja sumunu ayi wule kesison chikoroba ni kumame afurani kafo ye nyobla kana usungalo sira kone kata nyota abarika neka chikoroba iniche neka chikoroba iniche ire iniche ire mbu hakilitu amuna be yanga moye hani make jose ni yake alai jose ni robi soro ma dama jose kira wule mada kelai fandaw demeni kadi kosowene kasakonyere demeninka ngani yefembo kadima ufuna bebe ma sabunye dimba ya tigide usratikala anga fuli be broma dumya abeka bara minke sumaloina andabe na sama anga dunki waru natanu nuna farafina klebe yanfan na flo chake bunda so kwa kulumi nuka mako inyo economic and monetary West African no imwai ulutunya nyini kama malit kele nkati damakashi ukiriblo na utunya foka fo nyangi mintambe ka faso mali segera ko ka nyangi dofolo ka dulo ka walia li dabla gauna tabe frafina klebi enfant jamana uyela jeminke maso ka mali ka nyangi wili ni wasai afaso mali yoro kosobe ni ay fora critique la fait mimbe farafina klebi enfant wariko ko nyala bono imoi no ko nyangi mintara kamali segere ko ka nyangi wili a oye mali bulu ngorota de obajira kafo min kera mali la shariate be ado kafo nyangi ni jamana ni fonda jamana ina fo mali ni ay sedao jamana ani mo jamana beni grete juguta kamali segere ko mali tengunete ko jidila aye malidin hani nga halbi saw malidin koko mate saya joro katla katuli joro mweni minke ima asimu kapname wa nyanyi mintambe kan faso mali segere amake jinsa wana ifiu aye amid ateka fokwa digimbe malidin dorona koi adigimbe mgola mgomu haluluti malidin ama ye Senegali jamana dendo bora Senegali kana fe mali kono ya kosaina be dunya don ka fo mali be gele minuna akachani santanye bi politiki ani kana sabatili balia akeme kamali dingu kosobe akeme kamali dingu ko ulu beseka kalu tanifla kase kalu tani woroma sangile ani sangile ni kalu nani ko lu tiseka wati waradi malima kasaguka utunu ka chidin blakana no isida wo moy
Goodluck Jonathan ale tun nana an fɛ marsikalo tile 18 ka se tile 20 tɛmɛnen ninnu ma. Mali tun ye a jira k'a fɔ olu bɛna san 4 de kɛ. Mali ye san 4 bila k'a fɔ ko sisan an bɛ sɔn san 2 ma. Ko sabu o san 2 de b'a to jamana in a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ. Olu yɛrɛ kɔni ka faamuya la. O san 2 in furancɛla Mali bɛna cɛsiri kɛ ka jamana ɲɛmaa sugandi min tɛ sɔrɔdasi ye u ka sigi fanga na. Nka hali ni kiiritigɛlaw ko ko CEDEAO Union économique monétaire africaine n'o ye UEMOA ye, o kiiritigɛlaw ko ko ka Mali ka ɲangi wuli, u banna ko o ɲangi de wuli. Senegalikaw olu bɔra fo Senegal ka taama ka na fo Mali kɔnɔ yan. An ye sariya minnu sɔrɔ ka bɔ sariya minnu filɛ nin. Abdelkader, vite avant que le monsieur ne soit là, vite, on va remettre son médaille. L'homme de l'homme qui n'a ménagé aucun effort pour la réussite de cette marche. L'un des initiateurs, il a été à Diboli. Il a aussi marché plus de 15 km avec les marcheurs. Je vous dis de l'applaudir. Je vous prie de l'applaudir. Abdelkader Maïga, l'homme de l'ombre. Bassaro est là pour Yerewolo. Avec Bassaro Noir. Avec Noir. Bassaro Naïka Maoula Nisonja. Nika Magan Maouye. D'accord. Maléon, on va opérer de l'info. On va faire Chouamina. À chaque fois que mobilisation B, n'a fera Kangapo Faso Djokola. Maléon, peuple malien va y avoir un foka Jolendo. Ala ye ko dɔ ka anw ye ni san 50 laban in kɔnɔ min ma kɛ jamana tɔw ye ka ɲɛmɔgɔw sɔrɔ ɲɛmɔgɔ minnu b'u jɔ k'a fɔ k'u tɛ foyi kɛ peuple malien ma sɔn min ma n'an y'o ɲɛmɔgɔw sɔrɔ an bɛ Ala de barikada ka d'a kan u bɛ ka kuma min fɔ u ka kuma dilannen tɛ u bɛ ka kuma min fɔ u y'a dɔn k'a fɔ peuple fanba de ko à bas la France. À bas la France. À bas la France. Au kɔfɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɔlen kɔfɛ an ɲɛ b'an ka musokuntigiw la yan maa minnu fana tagamara olu fana musow caman b'u la an ka kɛlɛ in daminɛ an ko baw de bɛ ɲɔgɔn na ni baw minnu bɛ se ko la ba minnu y'u faw bonya ba minnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la olu de bɛ kɛlɛ in gagné an b'an ka musow bɛɛ lajɛlen fɔ an ka minisiriw n'an baw. Ne bɛ ka kuma yɛrɛbolo début sur les remparts tɔgɔ la o kama an tɛ se ka bɔ kuma in kɔnɔ ka da kan maa minnu ye 1360 km taama ka fɔ k'an m'u fo anw furadama b'a fɔ ko i bɛ panafricanisme ko kuma fɔ a daminɛ a bɛ kɛ Mali de ka da kan an mɔkɛ Modibo Keita a n'a jɛɲɔgɔnw u ye sɛbɛnni min k'an ka hymne national kɔnɔ a bɛ o sɛbɛnni de kɔnɔ ko n'i y'a fɔra ko kuma bɛɛ b'a ye anw de kan an b'a fɔ ko Farafina fɔlɔ o kɔfɛ an b'a fɔ ko Mali. À chaque fois, pour l'Afrique et pour toi, Mali, ce qui veut dire que niveau de panafricanisme, daminara anw ye kɛlɛba kɛ. An balima Sénégalaw ani Africain minnu tagamara bi u ka démarche a b'a yira an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ anw bɛ sira min na nin ye sira hakika ye. O kɔfɛ an b'a fɔ bɛɛ ye ko panafricanisme ye mun ye? Panafricanisme ye unité de ye. Panafricanisme est fraternité, panafricanisme est union. Donc nous devons nous folie en tant que c'est à Dana. En nous faut, à clair à couler ou là, qu'à fouiller, qu'à faire un jamana mouillé, nous sommes un peuple reconnaissant. Même nous, nana, ou bien fait un ouadidja, ou nana mouleke, que Francis Mounaya, ou Puntre, ou Plakenama, alors Francis, ouadi de la yard, donc à vous me djidama. Nous sommes un peuple reconnaissant. Au contraire, surtout nous y avons jamais au Tarama, à 1300 km de Tarama, quand on a fait un numéro de Slaminga, tout le peuple malien de Slaminga, pour qu'on a aucun masqué, pour qu'on a un démora, en bas fouillé Kafo, ou Borugasso, ou Nanougasso, tu vas bouiller frontières de douane, mais nos cœurs sont liés. Nos cœurs sont liés. Donc vive l'Afrique, vive le Mali, vive les autorités maliennes. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup, Bassaro. Maintenant, Amna Koumadi, un homme de porte-parole des marcheurs ainsi qu'une dame de porte-parole des marcheurs. Maintenant, les porte-parole des marcheurs.
Mamu tamana kana un homme et cɛ kelen ani muso kelen. Maintenant, je me profite pour saluer une dame de fer. Nin kɛnɛ in kan n ka foli bɛ muso Dans ba le dɔ ye. comité national d'accueil se trouve une seule femme. En réalité, depuis la racine de ce travail, Kabini nin baara in jujɔ fo ka se bi ma su ni tile muso in ni an bɛ ɲɔgɔn elle fɛ. a aussi marché A ye taama na des kilomètres et des kilomètres kilo jan pour la bonne marche des taama ɲuman in marches aussi. o bɛ se ka sabati cogo min. Nommé Madame Sissoko, Madame Sissoko Fatumata Touré Sissoko muso Fatumata Touré Marie également, Monsieur Sissoko, a n'a qui cɛ a accepté de l'accompagner. a cɛ sɔnna ka taama nɔfɛ ka jɛ ka don nin ko in na a yɛrɛ fɛ fo Bamako a ni ce Bonsoir. a ni su. Donc, je vais lire tout simplement N b'a fɛ ka min fɔ la déclaration des marcheurs. anw tamakɛlaw Le temps nous est compté. waati koronnen don. Cher peuple africain du Mali, Farafina jamana faso Mali Monsieur Azimi Koïta, Azimi Koyita président de la e transition, min ye dɔnlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye Monsieur Shugel Kokala Mayiga Monsieur le Premier ministre, e min ye marabolo ɲɛmɔgɔ ye Mesdames et Messieurs les ministres, cɛ ni muso minnu ye jamana marabaaw ye responsables de la Commission nationale aw d'accueil, minnu ye anw bisimilali labɛn représentants des organisations, furubama minnu le maire de la commune 3 du district de Bamako, Bamakɔ sigida samana maire président du Conseil national de la jeunesse du Mali, denmisɛnninw tɔgɔ la Messieurs les tɔn denmisɛn cɛ ni muso Mesdames et Messieurs les délégués régionaux de l'organisation, Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs les journalistes, kunnafonilasela cɛman ni musomanw Mesdames et Messieurs, aw bɛɛ cɛ ni muso n balimaw du Mali et muso d'Afrique. farafina Le denw 16 février 2022, fevrier kalo tile 16 san 2022 un groupe de jeunes africains farafina jamana denmisɛn dɔw constitué de n'olu ye mɔgɔw ye musow femmes et d'hommes ani cɛw la décision historique anw de y'a ta an yɛrɛ ye a ka bila tariku la de courir à pied ka taama sen na une distance de 1362 kilomètre 1362 km kilomètre séparant Dakar et ka bɔ Dakar fo ka na Bamakɔ ni Dakar cɛ. Bamako. Cette décision de faire Nin ŋaniya la sueur de leur front minnu dalen don an yɛrɛ an farisogo k'u doni nin sɛbɛn in kama ka taama la jonction entre le Mali et le Sénégal, nin ye kalali sira de ye Mali manifestation ani Senegali cɛ idéale panafricaniste. farafindenya lawaleyali siraw kan. L'initiative Ŋaniya min taara an fɛ ne paraîtra saugrenue qu'à ceux qui ignorent à a bɛ bali maa la maa minnu tɛ dɔnniya kɛ quel point ces deux pays sont liés. minnu t'a dɔn Mali ni Senegali cɛ bɛ cogo min. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka kuma in ye tiɲɛ ye. N b'a ka kuma lajɔ k'a sɔn ji la ne Jose Traoré min filɛ ne fa tun ye Fajo Traoré Ala ka yafa k'a ma a bɔlen deuxième guerre mondiale la n y'o kumaw fɔ aw ye a sigira Dakar de fɔlɔ bɔlen Kwaju kɔfɛ ale nana Dakar o y'a sɔrɔ n y'a fɔ ye k'a fɔ ne ba o ye jaba de ye o ba o ye Mariam Diallo ye ani musokɔrɔba ba de nana ɲɔgɔn u fila ye fulaw bɛ tungafɛ taabaw fɛ ale de kɛra sabu ye k'a denmuso di a balimaw ma k'u k'a di ne ka cɛkɔrɔba ma ne ye jamana fila in den de Senegali ani Mali o tun ye ɲɛfɔli dɔrɔn de Par l'histoire et la géographie. Mali ni Senegali bɛɛ ye jamana kelen ye. Bien qu'étant deux États distincts, le Mali et le Sénégal Mali ni Senegali bɛɛ ye jamanaba kelen de ye maakɔrɔ kelenw de ye jamana in fila bɛɛ tu tigɛ. au-delà du voisinage immédiat, nous aurions pu Anw minnu ye sigiɲɔgɔn jamanaw ye jamana fila in tɛngunnen don ɲɔgɔn na an tun kan ka se ka remonter des siècles, voire des millénaires en arrière pour nous émerveiller de l'immense apport négro-africain. an tun ka dɔn k'a fɔ farafina san b'a yiri ka caman farafina tariku olu tun bɛ kuma farafina yɛrɛ kow kan. L'humanité.
ka diɲɛ fɛn min ye anw ka hami ye bi n'an bɛ jɔrɔ n'o ye n'a an n'o kɛli ka kan k'a tilajigin kɛ fo k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ jujɔn na farafinw de ye diɲɛ sigi k'a dɔn k'a fɔ farafinna n'i y'a ye diɲɛ cirinna hadamadenw cirinna bi u y'a daminɛ farafinna kɔrɔn fɛ de peu à peu les premiers empires dont celui du Mali. Jamanaba fɔlɔ minnu dilala o jamanabaw na Mali yɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko empire du Mali o ye a fɔlɔ dɔ ye. Ces empires su être puissants sans être injustement derrière. O kɛra jamanabaw ye kɔla jamanaw tun tɛ fiyewu. En quoi ils étaient l'expression achevée de l'idéal de paix, de la justice, de la marde. O jamanaw tun sigilen don hɔrɔnya ni mɔgɔya ɲuman ni hadamadenya de siraw kan. Comme le démontrait dans le discours du colonialisme, l'infâme commerce triangulaire. N'i y'a jateminɛ farafin jamanaw de kɛra nanzaraw ka jɔnya jamana minɛlenw ye ka farafinw doni ka t'u feere tubabuw k'u kɛ jɔn ye k'u ka jamana dugukolow ci kɛ an tun b'u jɔnya baara de la. Kɔfɛ o kɔfɛ nanzaraw y'u ka kɛlɛminɛnw ta ka n'an ka jamanaw fana minɛ k'u kɛ jɔn ye o ye nana an ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen segin kɔfɛ. U n'a ko ma kɛ foyi ye ka na an papa k'an bɔ an danbolo kan k'an tɔɲɔ ni lebujugu ye. Ainsi que de nouvelles logiques qui survivent individuellement fondées sur le lardinisme, la cupidité. Natabaya, bingani, burujali, nanzaraw mana ni foyi ye farafina fana kɛra o ye. Nous le savons tous. An bɛ b'o dɔn. Nin jigilatigɛ nin bɛnsɛnkɔniya ni hasiriya walejugu minnu kɛra ka se farafinw ma. Ka na ni bayɛlɛmani ye ŋanamu kalabanci kumaw ye. Ka tarikuw bayɛlɛma a bɛ se ka taa olu ka nafa sɔrɔ sira fɛ cogo min. Ni Europe jamana ye. Ka na an hakiliw mara k'an kɛ jɔn ye k'an hakiliw kɛ jɔn ye fo ka an hakiliw bɛɛ lajɛlen jasi. Ka an ka kan hɔrɔnya sabu farafinna tun sigilen don ni kan hɔrɔnya de k'an ɲinɛ nin bɛɛ kɔ. Celui qui est trop longtemps maintenu dans les fers finit par ressembler à cette. Mɔgɔ min ni i tora jɔnya juru la k'i sen don nɛgɛ la n'a nana se yɔrɔ dɔ la i hakili la ko jɔnya de y'i taalan ye. An ka dɔnnikɛlaba dɔ tun bɛ yen o ye Senegali jamanaden ye Nanga Traoré Ju n'o ye Cheikh Anta Diop ye a tun ye ɲɛfɔli min kɛ. I k'a lajɛ mani n'i ma jɔn i ye nɛgɛ don a sen na a tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn f'i ka sokɔnɔna a tɛ kumakan wɛrɛ mɛn f'i ka kumakan n'i ko don min na k'i b'o nɛgɛ bɔ o sen na k'o bila k'a kɛra a yɛrɛ ma hɔrɔn ye hali n'a taamana ka bɔ kɛnɛma n'a y'i kun bɔ kɛnɛma n'a ye kɛnɛma n'a ye a ma deli k'a ye a bɛ siran a yɛrɛ bɛ segin ka na jɔnya na tuguni. A tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye i tɛ baara wɛrɛ la jɔnya kɔ i ma k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye i tɛ foyi k'i yɛrɛ ye i tɛ foyi ɲɛdɔn i yɛrɛ ye ni tilegan dɛrɛn fɛ dɔrɔkɔ bɔra i sen na k'i ka taa k'i kɛra i yɛrɛ ma hɔrɔn ye n'i bɔra kɛnɛma i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ wajibi don i bɛ boli ka segin so kɔnɔ i tɛ taa fan dɔ yɛrɛ la. Anw de t'a fɛ o ka farafinna ka t'o la sa. Kanabilali jamanaw ka kan hɔrɔnya ni tile de bɔra. Farafinna b'a fɛ ka k'a yɛrɛ ma hɔrɔn ye. Farafinna b'a fɛ hakilina o hakilina n'o bɛ ta o ka k'a yɛrɛ hakilina ye. Wa o kan hɔrɔnya ni tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu.
se négocier. Ukuni musalaka tala kafoku ibna dinamati utemba mine jagu yadila. Notre présence ce jour parmi nos sœurs et nos frères. Niya anna kunyi bamukoya anna kunyi ambalmo yoro nini haklina ude. Africaine du Mali. Mali du golo kangoni. Nous, pour la résistance doit d'abord être culturelle. Fu hanamadin ka don ka fo kan horoyani be soro ni hakili de folo fi hakili ka lammi ka fo horonde ete joni hakili te joni farsugo te joni ika duguno te matai re hanamadin miru asilente mashimiri la fu yere ya famu chugomi. C'est pour cela que le ministre chef Anta Diop lancé à la jeunesse Anta Diop yemi fo démissionner formez-vous ay kala ay doni formez-vous de science jusqu'au ay doni et arrachez votre patrimoine ay au faso aka dongo ne ka seko aya bushi aya puti ka bon nazaro bolo. On oublie souvent abi delika fo dans le même discours. Il a fait même insistance, éloge de ce qu'il appelait la connaissance directe. Adona kafo nuni ubikmo bafanyi kunfuni ante makalani ante kodo kasoro hadamadenya yire temesraw hadamadenya josraw udoni nimbe kala onfe udi maya hakikai chabarwani musuwarabaw ante nasika ni kuma imbe bayilema ansiraka Senegal kamu nana anfe malikono siraka puma mnufo dow de fleni musuwarabaw jumana kuntigi togola noye asimu koitai shugel kukala maigan nale ay femu fo ay dandigal ke nazarakana ngatlala kapmanu no bendege mo bamanangana ay min fo jumana kuntigi togola faso de togola doni Senegal kawdo wa halan lamini jumana ma do bala ay min fo fleni kuma bafo bamanangana ngo kombe bamako dugutigi ka coordinateur afleni mbafo parce que ni do kibe fando jo jamana kono ibada mne ka dugude bamako dugutigi be ka faranyonga ka coordinateur black na anga selegane jeune kumbeya o benabado en réalité ces jeunes sénégalais Guinéen Faraluka Ivoirien de Faraluka, Congolais de Bouché, Malien de Faraluka. Donc, on sait qu'il faut que c'est toute l'Afrique qui est représentée par ces marcheurs, toute la jeunesse africaine. Ndima, qui est Mike, kilomètre Bakele, Mike Mesaba, Anike Mewaroni Flakatama, qui est Binani Kono, pour que quelqu'un au Basoro, il engage l'Endo, il est patriotique, il est résultat avec l'insécurité. C'est un signe qui montre que jeunesse de Bena Mali Jo, jeunesse de Bena Afrique Jo. C'est un jeune aussi. Assimi Goïta de votre génération. Donnez-vous la main pour l'aider à réussir ce devoir de génération. Pour restituer qu'à Mali Dambena Horan Kasegama, allez faire une génération de certains jeunes. Kaoufo, président de la transition Togola, président du Conseil national de transition Togola, gouvernement Togola, institution B Togola, Kaoufo, Kawalimando, Kafawe, Ambado, Malion Befrale Nyonka, Oko, pour que transition gagne, pour que les fondations gagnent. Sans doute de baisser gagner un bout. Encore en négociation là. Président Ko, c'est dans le numéro Mambé, décision de Jambado Kaka Gele. Même pas de Bip Nikumana, Malion Bessoma.
parce que b'a dɔn n'i ye fɛn o fɛn ni dɔnna a kɔnɔ n dɔnna la parce que Mali nafa dɛ an b'a fɛ aw ka da an na aw ka da Assimi Goïta la aw ka da gouvernement la n'Ala sɔnna transition bɛ ban don min na an bɛ Mali danbe n'a hɔrɔnya segin a ma ka kɛ Sénégalais ye les jeunes Sénégalais u ye min kɛ bi o ye ka yira faamaw de b'a fɛ ka peuple fara fara jeunesse ko k'a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini Sénégal jeunesse Guinéens faral'u kan Ivoiriens faral'u kan Congolais faral'u kan k'a yira ko Afrique Mali jeunesse de bɛna bɔ ɲɔgɔn la jeunesse de bɛna hɔrɔnya danbe se kan min ma se ka kɛ san 60 kɔnɔ vous avez un devoir de génération aw ka génération de bɛna Mali indépendance yɛrɛ ka segin a ma avec quelqu'un de votre génération comme Assimi Goïta ale ka ne jeli bi ni na k'aw fo o la k'a fɔ ka bonya yira marcheurs la sini 16h premier ministre du gouvernement b'u bisimila primature la k'u fo k'u waliɲuman k'u ka peuple fo k'u ka jeunesse fo parce que n b'a dɔn u ye min kɛ bi Sénégal jeunesse bɛɛ a ŋaniya a majorité a ŋaniya de ye nin Guinée majorité jeunesse a ŋaniya de ye nin Ivoirien jeunesse a ŋaniya de ye nin Congo jeunesse a ŋaniya de ye nin Afrique jeunesse bɛɛ u ŋaniya de ye nin u bɛna fɔ jeudi 16h président bɛ baara bɛɛ bila k'u bisimila k'u fo k'u waliɲuman dɔn k'a f'u ye u ye juru don ale de la u ye juru don Mali la o juru in n'Ala sɔnna ale layidu min ka Maliyɛnw ye o layidu a b'a se a dan na a b'a dafa u ka taa fɔ Sénégal jeunesse ye u ka taa fɔ Afrique jeunesse bɛɛ ye u ka fɔ Mali jeunesse ye n'Ala sɔnna ni peuple malien sɔnna parce que olu de ye tigi ye Ala ni peuple u de ye fangatigi ye n'u sɔnna transition in a bɛ s'a dan na refondation bɛ kɛ jamana bɛ jɔ hɔrɔnya danbe a bɛ segin Mali ma n'Ala sɔnna. O kuma baw de fo ka bɛɛ fo ka commission d'organisation fo ka jeunes fo ne ni alu bɛna ɲɔgɔn ye en restreint ŋaniya min b'u la u k'a fɔ an ye ŋaniya min b'an fana an k'a fɔ min tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan a bɛ fɔ gundo la parce que bi u ye juru don an na comme aw fana ye juru don gouvernement in la le 14 janvier Mali peuple ye juru de a ye juru de don gouvernement in kan na le 14 janvier 2022. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye jaabi minnu di nka foli ni barikada in a ma daminɛ Bamakɔ yan kabini u donna Mali dugukolo kan dibolikaw olu u kunbɛn ni bonya ye Mali marayɔrɔ fɔlɔ la n'o ye Kayi u selen yen tuma min na u bisimilara yen fana an ka ciden min tun bɛ yen o ye min sɔrɔ a kɛnɛ kan kabini Kayi o filɛ. Anw fɛ Kayi yan juma n'o bɛnna marisi kalo tile 11 ma san 2022 Senegali jamanaden minnu n'olu ye taama boloda k'a fɔ k'u bɛ bɔ Senegali ka na an ka jamana kɔnɔna la yaasa ka na dɛmɛ don ka ɲɛsin fɛn min ye fanga mɔgɔw ma ani fana ne k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma k'olu kɔnɔ o ma jɛn n'a ye. Taama yɛrɛ daminɛna Senegal ale fa b'a la Dakar février kalo tile 16 san 2022 a daminɛna Mali ale ka lasigiden so min n'o bɛ Senegal ale kɔni jamana kan. Taama in kɔnɔna la sa an b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ 18 ka da la k'a fɔ olu kɔni bɛ taama in na cɛw b'a la musow b'a la fɛn min ye ni mɔgɔ 18 sa ka da la k'a fɔ waati min na olu kɔni sera Diboli kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye an ka jamanaden 2 olu kɔni faral'u kan u kun bɔ Diboli u sera an fɛ fɛn min ye Kayi yan ko nu jumadon o selima fɛn min ye an ka Kayi marabolo ɲɛma
n'o ye colonel Musa Sumare ni ka fara fɛn min ye Kayi ale autorité bɛɛ lajɛlen kan ni bɛɛ lajɛlen u tun kɛlen don ka kunbɛliba o boloda fɛn min ye Kayi ale tribune na fɛn min ni tamaden ninnu u kɔni sera an fɛ Kayi yan nɛgɛ kaɲa 16 o tɛmɛnɛma ni sanga 37 ye ka da la k'a fɔ tribune kɔnɔna mɔgɔ caman kɔni bɔra ka t'u kunbɛn cɛw bɔra musow bɔra denmisɛnninw bɔra mabɔkɔrɔw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra waati min na nin tamaden kɔni sera fɛn min ye Kayi tribune na u kɔni u bisimilali kɔni kɔfɛ bɔra kɔni bolo dara fɛn min ye Kayi ale maire tɔgɔ la Musa Mariko ale kɔni kumana Kayi maire tɔgɔ la a ye foli ta ka ɲɛsi fɛn min ye Kayi ale autorité bɛɛ lajɛlen ma ka foli ta ka ɲɛsi fɛn min ye jama bɛɛ ma maa fɛn fɛn bɔra ka na fɛn min ye an balima minnu n'u bɔra Sénégal jamana kan ka n'o kunbɛn a ye foli ta ka ɲɛsi u bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ni Sénégal jamana k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a ye bisimilali kuma fɔ o tɛmɛnɛma tamadenw fana tɔgɔ la maa min kuma n'u tɔgɔ la o de ye Kɛmani ye ale fana a kumana ka fɛn min ye an ka autorité a y'u fo kosɛbɛ kɛrɛnnala la minnu bɛ Diboli a y'u fo kunbɛli min taara ka ɲɛsin u ma ani fana o selema Kayi yan kunbɛli min fana taara ka ɲɛsin u ma a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ta ni k'u barikada ka hakilinajigin kɛ sa k'a fɔ ko waati min na Mali ale ni Sénégal kɔni tun farala ɲɔgɔn kan fédération na ko waati o ɲɛma tun ye an ka jamana ɲamakɔrɔ de n'o ye Modibo Keyita ye a yira k'a fɔ ko bi k'a ka gɛlɛn k'a fɔ ko Sénégal jamana kɔnɔna la i ka du dɔ sɔrɔ yen k'a fɔ ko min ka mɔgɔ tɛ Mali la walima Mali kɔnɔna la i ka du dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko min tɛ Sénégal jamana kɔnɔna la ko b'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Sénégal k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen de sabula a yɛrɛ kɔrɔ fana kɔnɔna la k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛya o b'a yɛrɛ de bolo ko ni Maliɲɛnw bɛnna fɛn min kan ko de bɛ latigɛ fɛn min an ka jamana kɔnɔna la ko hakilinajigina ko sigi k'a fɔ ba min n'o bolola n'an ka jamana kɔnɔna la ko an ka jamanadenw y'a yira k'a fɔ ko k'a ta kalo 6 ka se san 5 ma ko fanga farancɛ fanga ko a k'o kɛ fɛn min ye i ka da la k'a fɔ fanga la ko n'o bɛ yirali kɛ o b'a yira k'a fɔ ko malidenw k'u kan ka lamɛn malidenw ka laɲini min ye o ka sabati o tɛmɛnɛma fɛn min ye Kayi ale ye marabolo ɲɛmaa ye n'o ye colonel Musa Sumare sani ale kɔni ka kuma kɔni daminɛ fɛn min ye an ka jamana in jɔnjɔn o dara ne ka fara fɛn min ye Sénégal o fana jɔnjɔn kan o tɛmɛnɛma fɛn min ye colonel Musa Sumare a kɔni a ye foli bila ka ɲɛsi Kayikaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn fɛn de bɔra ka nin dunanba ninnu kɔni bisimila an fɛ Kayi yan a y'u fo k'u tanu k'u barikada o tɛmɛnɛma tamakɛdenw fana a ye foli ta ka ɲɛsin u ma k'a yira k'a fɔ ko farafinna bɛɛ lajɛlen kelen farafinna k'an bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw de ye kelen ka da la k'a fɔ ko maaw dɔ bɛ yen minnu kɔni n'u bɛ fɛ ka furafali don fɛn min ye farafinnadenw na yaasa cogo min na u yɛrɛ ka laɲini k'o sabati a kɔni a ye foli bila ka ɲɛsin maa minnu kɔni bɛ n'u kɔni ye nin taama in kɛ sabula ko taama in k'a kɛra gɛlɛya caman kɔnɔna la sabula ko u bɛ tɛmɛ yɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ ko baganw bɛ yen fɛn caman bɛ yen nka ko o n'a ta bɛɛ lajɛlen ko kɔni ko u y'u ka taama kɔni kɛ sabula ko hali kari tɛmɛnenba in ko u ye gɛlɛya sɔrɔ kɛrɛnnala fɛn min ye Kidira sabula u ye gɛlɛya sɔrɔ yen sabula fɛn min waati Kidira ka da la k'a fɔ ale lakana tigilamaaw u tun ye mɔgɔ 3 kɔni minɛ ka b'u la abi an bɛ don min na i ka da la k'a fɔ o mɔgɔ 3 in olu kɔni sera ka na ka fara fɛn min ye taamadenw kan a kɔni a y'u fo kosɛbɛ k'u tanu k'u barikada k'a fɔ ko laɲini min b'u la n'Ala sɔnna ma fɛn min ye an ka jamana ye laɲini a bɛ sabati jamana kɔni a b'a yɛrɛ sen sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ nin tɛmɛnen sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko Kayi yan mɔgɔ 5 kɔni bɛ yen olu fana y'a yɛrɛ sa k'a fɔ ko olu bɛna fara fɛn min ye ni mɔgɔ 18 kan yaasa cogo min na o fana bɛ se ka tugu kɔ ka taa fo Bamakɔ o kadara kɔnɔna la an balimamuso dɔ yɛrɛ b'a la ale min sɔrɔ k'a fɔ an ka jango lamɛn. Foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ne tɔgɔ Wulematu Dukure ne sisan ne ka tagali Karaba parce que fɔlɔ Mali ko maloya banna a ka fɔ k'an ye Maliyɛn den de nka bi an bɛɛ bɛ ka waso n'an ka jamana ye ni an fana k'a yira ka fɔ an b'an ka tradition nɔfɛ an b'an ka président fɛ ne fana kelen de présidentera muso la Kayi yan nɔ ne y'a ye muso ma bɔ ne fana bɔra donc k'an présidenter donc o de don mais e ka nin taama ye i ne ka somɔgɔw ɲɔgɔn kalama ko la i ne ka somɔgɔw aw bɛ ɲɔgɔn kalama ko la wa bon sisan ne kun nana kunbɛlikɛlaw yɛrɛ de nɔfɛ sisan ne y'a décidé ka taa sisan yɛrɛ ne y'a décidé mais n bɛna segin ka taa so n bɛ taa ɲɛfɔ somɔgɔw ye quoi parce que n fa banna mais n ba bɛ yen donc n bɛ taa n b'a ɲɛfɔ mais taama ye i y'a labɛn degun t'a kɔnɔna la mɔgɔ kɔni n'i b'i ka laɲini nɔfɛ i bɛ sɛgɛn sɔrɔ a la a bɛ komi i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a la cogo min na bɛɛ bɛ Ala de bolo tant que n'i ye fɛn ŋaniya ta ka ban a tɔ bɛ Ala de bolo Ala ka sanu ɲuman merci
kaya sifinakaw ka jɛkulu bɛ ale ɲɛma ale fana kumana a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jango lamɛn. Ne bɛ kayi bɛɛ lajɛlen fɔ ne tɔgɔ ye Adama Sangare ne bɛ kulu min kɔnɔ o de ye kayi cercle denmisɛnninw ka sifitɔ ye n'u b'a fɔ a ma ko conseil local de la jeunesse de Kayi ne y'o président ye n'i y'a ye bi an n'an balimaw bɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ ani Kayi kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na sabula hakilina dɔ de don fo ka farafina kɛ kelen ye ka farafina ka yɛlɛma hɔrɔnya d'a ma bi balima minnu wulila Sénégal ni k'i kun d'an kan u tun wulila o mɔgɔ 18 bi filɛ nin ye mɔgɔ 25 la n'u sera yɔrɔ la mɔgɔ dɔw de bɛ far'u kan o kɔrɔ ye mun ye sabula k'a yira k'a fɔ ko bi n'i ye Mali ta k'a mafilɛ a autoritéw a n'a population u ye miiriya mun ta n'o de ye ka farafina kɛ kelen ye farafina ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o sira hukumu kɔnɔna la ko olu tɛ se ka sigi ka Mali ye ten u sanction mun tara kan kibaruya jugu mun lara kan k'olu ka sigi k'o mafilɛ k'u bɛ wuli ka bɔ Dakar ka na fo Bamako n'i y'o ta k'o mafilɛ o de bɛ taa bɛn 1360 km ma k'olu b'o tagama ka taa transition ɲama n'o ye Asimi Goyita ye k'a fɔ sabula n'an denmisɛnninw de ka lajɛ kɔnɔ a ko Mali denmisɛnninw ni ne échouera ne ma échoué Mali denmisɛnnin bɛɛ de échouera o kɔrɔ ye mun ye ko ni ale dɛsɛra k'a tɛ fɔ ko Asimi dɛsɛra dɛ k'a bɛ fɔ ko Mali denmisɛnninw bɛɛ de dɛsɛra o hukumu de kɔnɔ an y'a ɲini cogo o cogo bɛ se ka kɛ ka Asimi kunkɔrɔta n'o ye Mali transition ɲɛmɔgɔ ye cogo o cogo bɛ se ka kɛ ka farafinna kunkɔrɔta o de kama nin hakilina ni baara in a taara an balimaw fɛ n'an bɛ k'u dɛmɛ k'u soutenir a baara kɔnɔna la o y'o ye. jamanaden minnu n'olu tun bɛ tamabagaw nɔfɛ olu fana min sɔrɔ k'a fɔ an ka jango lamɛn. Ne tɔgɔ Ibrahim Ajawi Akoyi ne dɔnnen don ni tɔgɔ min ye IB le panafricain donc bi an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ Kayikaw fɛ u y'an bonya on est vraiment très content donc taama mun don a daminɛna le 16 février min ye tubabukalo février o tile 16 Sénégalikaw fɛ Mali ambassade yɛrɛ da la donc taama in u sera Dibolikaw fɛ ni ma fili kunna sini u selen Diboli u ye gɛlɛya dɔɔni ye parce que u kun bɛ fɛ k'u bali ka tɛmɛ mais n'Ala ko ko fɛn mun bɛ ɲa o bɛ ɲa jama fanba tɛmɛna minnu tora kɔfɛ mɔgɔ 3 minɛna ka datugu tile 1 an'u ka minɛnw o tilala k'u labolo alhamdulillah olu yɛrɛ sera kɛnɛ kɔnɔ bi Kayikaw fɛ donc Diboli kɔfɛ taama bɔra Diboli ka na Ambededi ka bɔ Ambededi ka na fo Kayi an tɛmɛna dugu damadamani na se ka kɛ ne fa bɛ se k'o dugu tɔgɔ fɔ donc bi an bɛ Kayikaw fɛ taama bɛ continuer taama tɛ dɔwɛrɛ ye bi mɔgɔ si tɛ farafina min bɛ farafina ka taa ɲɛfɛ min t'a fɛ Mali peuple a bɛ kɛlɛ mun na o ka sabati parce que ni kɛlɛ ye maliyɛnw de bɛ ka kɛ maliyɛnw de ko an kununa sisan an y'a faamuya ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ko dɔw dabila an ka baara kɛ an ka jamana bɔ nɔgɔ la donc walasa o ka se ka sabati fo minnu bɛ fanga la ani jamanadenw u ka ŋaniya ka kɛ kelen je pense que bi bina bɛnkan kɛra fɛn caman kan baara dɔw bolodalen don an ka kɛlɛw dabila kɛlɛmisɛnninw an ka dabila an ka ɲɛsin baara ma n b'a dɔn Ala fɛ n'a ye baara kɛ san 1 san 2 mɔgɔw bɛ fili Mali ma parce que e yɛrɛ ka jateminɛ e ye journaliste de est-ce que mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn k'u bɛ embargo kɔnɔ o ye ɲininkaliba ye parce que malgré que embargo bɛ n'i donna dugu kɔnɔ n'i taara siraw la i b'a ye baara bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ dugukolo baaraw bɛ ka kɛ forage baaraw fɛn caman bɛ ka kɛ i n'a fɔ yɛrɛ embargo yɛrɛ tɛ maliyɛnw kan wagati mun Mali bɛ ka seko kɛ walasa farafina ka bɔ nɔgɔ la n'a fɔra wagati kelen de farafina jamana minnu bɛ tilebi yan fan fɛ n'u ɲɛmɔgɔ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ Mali bali parce que n'i ye maliyɛn bali ka voyager i ko k'a kana dumuni kɛ parce que ne fa bɛ ale bɛ migration dɔn kosɛbɛ a b'a dɔn maa si tɛ dugukolo kan min bɛ taama ka tɛmɛ maliyɛn kan n'i ye maliyɛn bali ka taama dɔrɔn i ko k'a ka sa de parce que fɛn fila de don maliyɛn bɛ taa tunga la a bɛ jago kɛ donc ninnu de ye maliyɛn ka base ye mais n'i ye frontière datugu maliyɛn yɛrɛ la c'est à dire tiɲɛ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna frontière datugulen tɛ minanw na dɛ frontière datugulen bɛ adamadenw yɛrɛ de la donc c'est comme si o bɛ ka maliyɛn denw ani farafindenw minnu bɛ Mali la k'u don kaso kɔnɔ k'u don bunteli kɔnɔ. Ne tɔgɔ Umar Sidibe ne ye comité national d'accueil mɔgɔ ye i bɛ caman fɔ je crois que n bɛ se ka mun fara a kan dɔrɔn o ye détail misɛnnin dɔw de ye
o ye depuis an bɔra nin kalama depuis an ŋaniya sirila k'a fɔ ko an balimaw bɛna bɔ Sénégal ko ka tagama ka na n b'a fɔ n balimaw parce que sénégalais b'a la lagineka b'a la malien b'a la Congo RDC mɔgɔ b'a la donc o ye pogotigini ye donc i yɛrɛ ɲɛ b'a la pogotigi caman b'a la tagama in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka na Mali peuple soutenir donc i b'a dɔn n'o fɔra dɔrɔn komi anw yɛrɛ ye mouvement caman mɔgɔ an yɛrɛ panafricain an ko bɔn sisan kɔni minnu b'a la parce que dɔw b'a tɔn na ani minnu t'a la an ka wuli an ka kɛ ɲɔgɔn kan an ka essayer a ko bɛ se ka kɛ cogo min ka ɲɛ ka kɛ kunkɔrɔta ye Mali ma parce que n'a ma ɲɛ anw dɔrɔn tɛ tugun Mali bɛɛ de ko dɔn mais alhamdulillah parce que kabini ninnu donna Mali dugukolo kan fo bi a ma kɛ dɔwɛrɛ ni bonya ni karama tɛ saga mun tɛmɛtɔ filɛ nin ye an fa Amɛɲɛng de y'a di a kɛra bonya ni karama de ye maintenant appel de bɛ n bolo ka lancer k'a fɔ sisan an bɛ Kayi an bɛna bɔ Kayi sisan k'an kunda Jema kan Jema ye posé cérémonie dɔ bɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Jijeni cérémonie dɔ bɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Kolokani cérémonie dɔ bɛ kɛ an bɛ sɔrɔ ka taa pose laban kɛ Kati cérémonie dɔ bɛ yen ka sɔrɔ ka tagama ka don Bamakɔ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw maa kelen bɛ mɔgɔw la jamana in bɛɛ a y'i kanbɔ waati min k'a fɔ k'ale bɛ Général Musa Traoré tiɲɛw ta a ko fɔlɔ k'a bɛ tɔn in dilan n'o ye UDPM ye o tun ye Musa Traoré ka tɔn ye démocratie mɔgɔw ko k'o tigɛ fiyewu a filanan ye fɛn min ye a laban nana ka na tɔn dilan hakili la k'a fɔ a tun b'a fɛ ka waraba kɛ o tamasiyɛn ye o ma sɔn a ye Jaramanguwana de k'o tamasiyɛn ye o tɛ maa wɛrɛ ye Asimi ye danaya ta k'a da kulu min ka dantigɛlikɛla kan n'o ye M5 RFP mɔgɔw ye olu ka kulu dɔ tun sigira ko dabali ni fɛɛrɛ tigɛ kulu ale tun y'olu ka ɲɛfɔla ye Choguel Kokala Mayiga a tun welela radio Danbe fɛ a kumana Général Musa Traoré a ka fanga minɛna cogo min ale kɔni a y'i seko kɛ Musa Traoré tiɲɛ taliw la ne yɛrɛ kɔni ma Musa Traoré ɲininka ni Choguel cɛ la nka radio Danbe u ye baro sigi min kɛ an tɛ dɔ lamɛn o la. Donc débat interne bi donc an ka article bi an kuntan dogo o la bɛɛ b'i fɛla fɔ a la k'a sɛbɛn fana ne y'o fɔ Kanute y'o fɔ INGM y'o fɔ IDPM y'o fɔ k'a sɔrɔ Adama ni Sinidi ma sigi o Adama ni Sinidi sigira octobre de o y'a sɔrɔ débat kun bɛ IDPM kɔnɔ donc ni mɔgɔw nana fɔ Musa binnen kɔfɛ ko Musa n'a ka parti kun y'i ban multipartisme ko kuma fɔ nkalon don association ninnu fana sigira cogo di o ye sariya bɛ yen min bɛ liberté d'association min kun bɛ kabini 1959 u y'o de ta k'u ka association créer SINID, ADEMA, AIM, JLD, AJDP, on va former les organisations du mouvement démocratique. Vous pouvez qu'on créera entre le 15 et le 31 octobre. On nous fait un coucou, il faut multipartisme kake. On est parti. Mais ADID, l'association des demandeurs d'emploi, il y a une jeune association créée à Baragnin, JLD, au Kélé. Donc, on nous fait commencera à marcher, à mitunguke. Mais le gouvernement m'a interdit. Par exemple, le 10 décembre 1990, Adema ni Sinidi ko kulu baka marchike. Gouvernement ma baliwo. A foru yedro abe seben de la kabla kata gouvernement gouvernoral. Aba signé. Comment amba ke sisa? Namba M5 baka marchi be organisé amba seben kata gouverneur fe. Odo mundaga tal Sinidi togola. Ani sumelu bube mega Adema togola. Udi papier signé. Gouvernement ya Maria Dumo yuka marchike. Mais qu'au fait en 1997, où est marchi bali? En 2008-2018, où est marché Bali, faut bourse du travail dans le gauche. Gouvernement me Ali Numdialo ni Soumaïla ni Muntaga ni Kumbe ani Mariko. Ou ban gauche fanga de bourse du travail kono. 2018. Mais en 1990, où m'a Bali ou ka marché ke. Force de l'ordre m'a délicat de bourse du travail kono. Mais en 2018, force de l'ordre de bourse du travail kono. Mais au te faut ni au faudra baf ah nous ne Moussa Mogodi. Donc, fin sera mois de janvier. Là. Mois de janvier, le 21 janvier, si je me trompe, 1991, BC réunion que papier d'eau analysé, gafé d'eau nana kabo section là, qu'aussi ça, Mali la belen au kata multipartisme là, IDPM section yere, niye kemeta, BC gibe ba kuku kata multipartisme. Donc problème compte tout. Au don
o réunion don parce que ba fo même mouvement démocratique a mogo do kumbe Moussa Kerefe ou kumbe janfan la ne t'a fait ka mogo togo di membado le secrétaire administratif du BC ale ka directeur de cabinet adema mogo de kundo donc nous y réunion que avec PV takata duma où y a don au don ko multipartisme ko kuma mafo ou tara école de labo où y a fo ko Mouar Mariko arrêté démissionnu be bora ka so Mouar Mariko kuma arrêté nous kuma ka manga wulide mais au bela au document y adoptera antaranye fo manifestation continuera fois sera dola famali baliane na fangani association nunche parce que fangan commencera ka fo a association nous beka politique ba fait ou parti ou de or conseil c'était parti ya Maria donc ambese kuka marchu bali nenya ça c'est une erreur ne a fouille depuis nyo doye ça c'est une erreur nous ka c'est spécifique boubou ou marchera mois de décembre ou marchera janvier pourquoi nous bali ka marcher tout oui kele aflana étudiant nana 7 au-delà ka doléance dobla école karamoko de mouvement nyamoro nunu de ya 7 ka duma pour que ka fait ni gouvernement se ka minke ayem fleni nema nekele mafudu Tchiblen drame de ya for renouveau télé là il y a une semaine ko uluka partie de AM créé kuka partie de AM créé donc ça veut dire que étudiant tateo donc cabinet a damnena étudiant chama hakila buka intérêt de défendre mais mogo min ya créé yere uluku ya créé pour que ka lituke ulu se ka litiminke a visage découvert école de baké mais au bela gouvernement ko awo ay nanga négocier négociation kera ne kumbo négociation yorola c'est pourquoi né serem se ka fo le 14 mars 1991 gouvernement de école don bena protocole akanga signé de ministre de l'éducation de Yafoui ayonga présenté conseil des ministres là du mercredi 20 mars 1991 le conseil des ministres a validé fangam boyra ka temene ka signature là comme ça abena le jeudi 20 abena anga signé école don télégraphe tara mais mon kera entre temps le mercredi 20 mars le gouvernement a adopté le jeudi 21 mars le gouvernement ministre na nisigi kubena o ka signé ne gume o yorola faut 17h où y a mon black na kulu te faut signer tout ko parti le dalente gouvernement là ça c'est la vérité donc au kera jeudi 17h au jeudi sous kata vendredi après 2h du matin mo ka tasma do yorola manga wula ni to wodila manga wula marché ka bini sogoma da jona fagali damina ka soro marché kunteu fagali ni yoro jenina damina ka bini fajiri wati école de mere kunte kola fagali damina fatoni garibu mogo chama fagara dugu kono mogo bora ay bo musa be kan don faga école don fana bora don manga wula jamana ni tugodel kata yoro jeni ka usine jeni ka ministère jeni nyemogo kata tasma du kasola ministère ou kaso responsable politique be e be kan mi fo ni ndalu bi bolo ka fo puta be ba don adalu be mbolo journaux be vidéo be mo se ka sosoli kalaw mais mi se ka mo dabali ba c'est que sanclé au coffre musa binenko yani aka kesan mo na fo télé la ko anga objectif ye musa ka bin comme a binasisa ayoro jini yoro kari aya dabla o dalilu be a vidéo be donc yoro kari yoro jeni adak akera pour que fitina ka wuli jamar ko doka sala donc ay arrêter les casses et les destructions Moussa Bina que notre objectif dès le départ c'était la chute du régime comme ayo sorosi ça ayoro jeni ayoro kari ayo dabla la vidéo existe ni mi afo ka be sosoli kala bena ne ba irala ko fe una na mindefo ay beta l'essor le journal l'essor ne be fait au fait dalilu balade le journal l'essor du 25 mars 1992 aïta ka archive ta boulaje abena yi ayem secrétaire général ko le 19 na hakilbala ko gouvernement kanga réunion que le mercredi 20 ko le 19 ko les réunions que enala ko les décisions ta ko dongo do lube marché ko fente bala ko sisa il faut faire les casses techniques ka yoro kari ka yoro jeni o yo décision ta ale de afo ne ma fo e ni mo go jekulu na réunion ke ka décision ta ka beta yoro be kari ka yoro jeni ka fo kulu ye décision ta o be journal ila de ne galonda mo sila kulu ko kube na responsable de minu be école la ani lycée la kuta en otage ku yo be envisager est-ce que mo go min be keleke pour des revendications des étudiants c'est ka fota
ne ma fulu de afo kadla ka ta le 22 mars liberté de presse B ta le journal Les Échos ta dans les archives Les Échos kumbebo vendredi donc numéro mimbebo le vendredi c'est pas un numéro spécial normalement mais au vendredi à Sébélène le numéro spécial au numéro là Sébélène en première ligne oui le changement ni yelema do kola s'il y a pas le changement le monde entier verra le sang des enfants qui va inonder les routes ni yelema do kola bien bébé naïe démissionu joli obena bo siraw beka no éditorial bora vendredi le 22 mars ça veut dire qu'à Sébélène le jeudi 21 donc mogo mi yo sebe akumba donc on joli bena bo donc citation flénie mais obekera yelema dora kola armée intervenira mogo mi yo Moussa Mine oye ka chef de la garde présidentielle 100 ans aga aide de camp lui de amini le chef de la garde présidentielle de camp nous dora complot la contre un président ala doron veska kashi a kisi mais ni beta interview nous laji né a fo l'essor du 25 mars 1992 iba et mouvement démocratique nyamo kulu ni soldats su kumbe contact la mena soldats su message black ay continuer ulufana kulu kuye marfa ni minaus nyini kudi uka militawma ale de afo nete mogo toko fo notara journata beta hiral a srakon donc au de atmosphère et association min créer ka be politique ke do créer ka be syndicat ke syndicat politique na fo kulu de syndicat in créer syndicat ko kulu de décision da kulu be marché dongo do tout ça go so si ça bena yoro jini ka yoro kari do bena fo kulu e malfani ki sawde nyini kulu soldats be contact la mais na yo situation la je tieni kunti baliwu moko shiti kun sa tieni baliwu oya soro le 14 mars 1991 BC document do approuvé définitivement comme multipartisme kanga segi Mali kono et UDPM congrès min kanga que le 28 mars ou ba proclamé officiellement au PV Bembolo monsieur ka ira mogola au don Moussa Deko BC Mogoma ni parti créera en avril congrès baban du 28 mars au 31 mogo c'est kata élection là au mois de juin fuku labe donc au coup aussi ça kulube transition proposée 6 mois ou 9 mois kalo woro ou bien kalo wolonga kalo kononto kube de proposer au papier B Moussa yo papier ci opposant no nyamogoma ayadi aka dana mogodoma mi yadi ufana dana mogodoma kabini mogo yo don ne ka analyse la mangan wula le 22 parce que mogo kunta fait aka fo comité parti mikara parce que na kunkera étudiant yuka doléance signé sababu te tunu ka mangan continue donc au delà étudiant ko kulu tena mogo fo ko congrès inteke o fana bebe se ka lame be yame coûte son congrès kake aw ko ka be démocratie kelela mogo samugani flake samugani sabake clé fla ako ka te son ko fendo ba jukoro donc au de tien donc l'armée et l'école you de utiliser ka yelama do kola maintenant fanga binenko unana kuma vere fo malien ko Moussa bina ko pasa yiba miti parti mukana unana fo malien ko liberté na be malien bo liberté d'association liberté de presse ko be sorola après le 26 mars galondo document be mi se ka reka go galondo maintenant niyo page niyo ta o histoire ne be fin wo fin fo adaliou bembo liberté de presse par exemple comme les journalistes Mbensi Soka Kamoussa Tofangala Ahmad Delika journaliste en tout cas à partir de 88 journaliste même mené kado kasoro où y a un article 7 donc il y a en décembre comme Roumanie président encore Nicolas Ceausescu mi osoro obsega Moussa soro Nicolas Ceausescu you mené aller ne muso ku fagaw et ce qu'il faut président ka bi ni mu mené où y a fo Moussa ka Moussa ko kanu où article c'est que le gouvernement des voleurs et des escrocs que Moussa ka gouvernement est voleur zone escroc de Moussa na a gouvernement nyamogo dogo ku mine ku kri parce ya maria be shari'a Moussa ko kanu ko mo be apprentissage là journaliste me dilikam mais Moussa binenko Mbensi Soka parce que journaliste 1994 Sambi Touré akumberi biblicain là
ay article do se o ya mine wa do kasola la grande prison de Bamako ne tara visiter au delà ne adon Cheikh Mar Konari allez avocat ici ça akumbe presse la sécurité d'état kuyata kata boko fo ka fu ka saraka fle kulba sirala kata sma da ka mobile e o babo journaliste do mako dragon mimbe clé dula sécurité d'état mata ka mine ka boko fo ka fili na fu asara mais min ka juguna be Birama Touré c'est un homme de la presse à Tununa donc ya fara mais au Bekera après le 26 mars ko fait au Bekera mais au Tefo parce que nia fo dron ba ah nous Moussa Morode amango to peut-être am 26 mars to ko ci mais mi tiende ati tiende do kadlaga munde ke nema fo ko Moussa e Kalo Sabadi rébellement pour finir le maintien d'ordre. Ils ont vaincu la rébellion. L'armée, on avait une armée. Une rébellion vaincu, rébellion a accord d'Alger signé, accord de Tamaracet. Article 10 c'est sur une page. Contrainte du gouvernement là. Nous avons ko yemunke. Soda suminu keleke au nord. Le ministre de la Défense. Le directeur le chef d'état-major des armées. Le commandant du PC opération, opération dirigée sur le terrain. Ou c'est un beau fembela. Rébellion nyemo wele kana. Kulu les démocrates en armes. Kulu ka kele de musaka fangan nakashi pour kulu ska kabi. Kulu mouvement démocratique fandoye. Bafeka il y a de minphobie. Oui, il y a de wele kana 1982 qui sont les démocrates en armes, qui sont du mouvement démocratique. Obekara be nyana. Donc nyena o de erreur ba minkara. A follow. Mwe violence do jamana kono fu. Aflana Musa binenko mo misigi ka fo a Musa tela ninde kanyi ninde manyi minde kanyi ango marambolo mi manyi tieni min kera ka fangan kono anga no nyogon ke tuguni no kun kera nyanya na jamana betanye apan a follow we ka tien fo malion mais uye galon fo ka fo mangan wula pour ça Musa yi banka miti parti mi kere galondo galon fulana yeme ka foko ka Musa to fanga la fen nyuma shima ke malla abe tienide o fana ye mi menini mo bla nywana parce que ko o tekien ibise ka fo ko minkera o ka dogo me ka fo fen make imba yirawla développement na sera fait ne ba yirawla les libertés collectives ike commerce ke comme akadié ike entreprise ke comme akadié ike takasi ke comme akadié. La liberté de presse, la liberté d'association, la liberté de culte, au Bekara comme nous avons fait. Maintenant, le développement sera là. Mais tout cas, il faut que sans moi kono. Mali est déjà bafla de soro. Deux grandes sécheresses. En 1971-73, Nitara Kronfe et Bagaou, Nie Kemeta, Abi Konontobe Kunsara. Quand on hadama domine fois chama immigrera ka tapi arabe Niger ni Nigeria nere balma ubala nere ku immigrera nsigina kana kofe mo chama tora Niger ni Nigeria o masikana kofe donc au tieni ba amake kabini musa borafanga deuxième sécheresse au 1986 mo to jatew mais au te problème ni be gouverner il be quelque contre les calamités. Calamité kelende Mali soro après la chute de Moussa. Oui les criquets minana sous atete yu kele manque. Mais les calamités naturelles, il y en a eu deux. Guerre fla avec le Burkina. 1973-74. Guerre 1986. Au guerre où Mali de ou gagné par l'armée Koumabolo. Quelle flana qu'on fait après la deuxième guerre. Mali Djamana, la superficie du Mali a augmenté avec plus de 1000 km². Kilomètre carré bakilin de Faram Malika, Burkina guerre flana kofe. Au kilomètre bakilin, carré bakilin, Moussa te dit que c'est le territoire malien. Mais opposant d'Obi, c'est ça, même pas le mouvement démocratique là. Loukoumbe Thomas Sankara fait, Katagara fait à Kamalimine. N'est avec un moto, nous n'avons pas galon de Messaka Togodama. Malien. Abbé, c'est ça, le mouvement démocratique dit. Loukoumbe Sankara déme contre le Mali. Parce que Loukoumbe Moussa contre là. Ou bien, il faut que Moussa ait généraux qui a inversé les rapports dans l'armée. Ça, c'est pendant une période. Mais après, il a construit une armée. Moussa Ben a fait la domina.
ni avion ta min bambulu avion fla abe bo fanga la domina avion bisaba ka ta bina ni avion de combat o nyogonte CEDEAO jamana shibolo ni Nigeria te na fo kan guerre fla o guerre fla an yu gagner Moussa bo fanga la domina mogo mo nati galon fait c'est l'armée la plus forte en Afrique au sud du Sahara ni farafi jamana o beta mimbe Afrique kono en dessus du Sahara Mali armée fanga mimbala kunti Afrique jamana shibolo mo siska sosoli ko la ni mena ni mogo be prokandila ka Moussa togoti ubiseka fo ay guerre fla gagner développement tiraba c'est bare gawo amadla domina mogo be dogo kum fla kalo kelenke ka bo se fare kata gawo do rebes ça Jafé la route a été construite près de 600 km². Les grands aménagements à dire cercle là Mimba fait le blé, l'oignon, le riz coûte plus cher là-bas que dans le reste du Mali. C'était des grands projets d'investissement. Investissement bas minukera office du Niger au Kera Moussa Tlel. CMDT minfle na hali bia tokobe fo. Moussa de CMDT créé ka valeur mindam. Hali kori ka kori comme on appelle la graine de coton. Ko transformer ka ke tuluni et safne ni fin. Ka wi komajo au Kera Moussa Tlel. CMDT ka amena uba fo ko ton villageois ka mugo organiser ou ka coopérative créer ka bare au Kera su Moussa ni nana lagi énergie mimbe malla hali bi Moussa boro fanga la be sambi sababo ni énergie ta courant mimbe consommé au Mali 50% abebo barrage selenge ani manantali kabini Moussa boro fanga la sambi sababo onyo wa madla selenge ni manantali ni nana Bamako ibise ki bolo nyishi fen wo fena Mali kono Moussa de adla ou bien atete Bamako kono Bamako misiriba le palais des congrès Bafomako CICB le palais de la culture le bâtiment de la BCAO les fonds FAD aéroport Modibo Keïta Niou Beta ka fere fraga la grande route Djema Djidjeni Nara ka aménagement baw ka yorobera ubeka Sanoumi exploité bi que le Mali est un des grands producteurs au Sanou sans mouga qu'on recherche de Kera pour que don Sanou be yoromina au recherche oui action de développement do vous avez au fanga la unana Sanou exploité c'est comme ibika forud là maintenant samia wati betema ibena nyo tigedron kata a faire sugu kono o action be Kera Moussa Tlel mais unana fo make ni écolta Moussa ni école de Maben kabini 68 parce que fanga min bora ye fanga min dafili école Karamoko ba fi comme luka école de donc utora nyogon sama la opposant chama école Karamoko de ye étudiant chama formé ku bla jamana contre là mais fanga contre là mais au bela Moussa be fanga la domina l'école malienne était l'une des meilleures écoles au monde ni Mali diplôme bibolo ni Tarayoro Amérique France Russie Chine tu es parmi les premiers ni Bora ENSEC école nationale de l'enseignement secondaire i kanga enseignement ki kanga ka kalanke lycée kona mais tira Afrique jamana dori be kalanke université là pour montrer le niveau il be kalanke ENSEC mo kanga kalanke dans les écoles fondamentales mais ni Bora ni tara Afrique jamana wera iba ke lycée là ni Bora Mali université là non i kanga ta kalanke école Karamoko que dans les lycées Mitara Afrique jamana wera ibeta école Karamoko que dans les universités pour montrer la qualité le niveau de formation donc au découvre Mali bolo Moussa be fanga la donia ne minfo ka fo jamana dim na ba fe jamana katani fanga min bora akosigi fanga yime fen nyuman jimende ke anga sinso ka anfana ka do faraka jamana be joni to wala kabini yofo uko manga boneda koni ay yofo ça veut dire que ne ba fe ka Moussa sigi fanga parce que ne Moussa mogude ka soro mogo min yo fanga ta kabini Moussa bora fanga la abe Moussa mogude ne de Moussa Moussa Bina aka aide kanaka chef de la garde présidentielle de Mamine uli uka garadu colonel ma soro kele lawo mbalmao afala fala e femi ode ka fo imura sirakaba sabo ame kalomina mo ba fe kata Jose Traoré fe ni wati ngonte menakaba amena songolo makono amena ode makono sa laka noya laka talika singi laka noya minu garige donala
ala k'u ka imura ala k'a minɛ o ye ala k'an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ heji ani imura la heji baara kɔni o bɛ sen na balimakɛ Jose Traore jigiya ɲuman maa o maa b'a fɛ ka taa a y'a to ɲinɛ an ka labɛnw sabati joona sabu ɲinɛ heji ko a kumaw bi sɔn ka caya dɔɔni nka mɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen n'olu y'u tɔgɔ sɛbɛn ni coronavirus y'a sɔrɔ olu ma se ka taa n'u kɔni labɛnnen don Jose Traore fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲinɛ ta ala k'a nɔgɔya ala k'an wuli ɲinɛ sa ka taa iji kɛ ka segin nka yann'o cɛ imura taali sunkalo makɔnɔ na o fana baaraw daminɛna hali maa min b'a fɛ ka taa sunkalo makɔnɔ na kabili sisan o bɛ se ka Jose Traore wele 76 06 60 66 76 06 60 66 wala 66 06 60 66